An balima Sherifula Jabarani filɛbaw, an bɛ aw fo ka waleɲumandɔn foli ko ta ko ɲɛsin aw ma. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko jɛmukan min talen bɛ ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw, baganmaralaw, mɔnnikɛlaw, jiriforobatigiw, nin y'a tako fɔlɔ ye. Jɛmukan min aw bɛna sɔrɔ aw ka Jabarani sanfɛ sanga ani waati. Sɛnɛkɛlaw jɔyɔrɔ min b'u la jamana kɔnɔ, baganmaralaw, mɔnnikɛlaw jɔyɔrɔ min b'u la, ni Ala sɔnna a ma ni jɛmukan in kɔnɔna na aw na faamuyali caman sɔrɔ o kɔnɔ. Bi o kadara kɔnɔna na an y'a yira aw la k'a fɔ nin y'a tako fɔlɔ ye. An bɛ président n'o ye APCAM ɲɛmaaba, an b'a ale ka foro kɔnɔ bi sɔgɔmada in na. An n'a bɛna jɛ ka masala waati kunkurunin kɔnɔna na sɛnɛ kan. Ɲininkali fɔlɔ an bɛna tɛnku an ka bi maa welelen na. A k'a tɔgɔ n'a jamu fɔ lamɛnnikɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen ye. Ka tila k'a ɲininka Bakari Togola i ye jɔn ye? A nana sɛnɛ kɔnɔ cogo jumɛn? A k'o ɲɛfɔ an ɲɛna. Président, i bisimila Sherifula Jabarani sanfɛ. Kamara n b'a fo ka bɔ Bamakɔ fo ka na se Ɲamala yan, o ye koba de ye. N terikɛ ka teleso de ye aw ka teleso ye. Parce que Hayidara yɛrɛ ko ten ko Jɛnɛba Sɛki ye dɔnkilidalaw ka Hayidara ye. Ale ye karamɔgɔw ta ye, ne fana ye sɛnɛkɛlaw ta ye. Alahu akbar. Donc an bɛɛ ye terimaw ye. Kunun sini Jɛnɛba Sɛki tun bɛ yan. N b'a fo ka bɔ fɔ Bamakɔ ka na an k'an sigi ka baro kɛ. Ka Malidenw ni Mali jamanaden minnu bɛ kɔfɛ k'u ladɔnniya ani diɲɛ bɛɛ ladɔnniya. O ye koba de ye. An bɛ ɲi maloforo de la, i y'a fɔ cogo min. Ne ye Bakari Togola ye. N wolola Ɲamala san 1960. N ye Kumantu arrondissement mɔgɔ ye. N'an b'a fɔ o ma bi commune. N ye Buguni cercle mɔgɔ ye. N ye Sikaso région mɔgɔ ye. N ye malien de ye. N'an bɛɛ bɛ wele ko malien. Ayiwa, diɲɛ fɛn bɛɛ ye gɛrɛsɛgɛ ye. N wolola n ba ni n fa bolo Ɲamala yan. Ayiwa, n y'u sɔrɔ sɛnɛ de la. N yɛrɛ fana n ye sɛnɛ ta olu de kɔfɛ. An fɛ Ɲamala, n bɛ Bakilifa la fo. Siramusukɔrɔ jɔ tun b'an fɛ, o ye école so jɔ dayɛlɛ Ɲamala. San 1970. Anw de kɛra o écoleden fɔlɔw. Ayiwa, mais diɲɛ ko bɛɛ ye sababu de ye. Ni fɛn min man di minɛ b'a ye, i t'o kɛ. Donc peut-être n ka kalan ma janfa n ye. N donna école la. N ka mɛtiriw dɔw bɛ balo la, dɔw sara. Nka hakilina ma kɛ n ka kalanko ye. A ye n bɔ kalan na k'a fɔ min ka d'a ye n kana sɛnɛ la. N ye sɛnɛ ta ale bolo. C'est à peu près san 1978 ne yɛrɛ bolo donna sɛnɛ la. O bolo don sɛnɛyɔrɔ ye ka taa u fɛ ka taa baara kalan. Fɛn nin bɛɛ tun bɛ kalan fɔlɔ bamanan. Danni bɛ kɛ cogo di, si bɛ furakɛ cogo di, kɔrɔmari bɛ kɛ cogo di, ndugu yɛrɛ bɛ kɛ cogo di. Sɛnɛ fɛn bɛɛ ye kalanfɛn de ye. I bɛ goroko da cogo di, i bɛ cɛkala da cogo di, i bɛ gonga da cogo di, i bɛ jense da cogo di. Ne fa ye n kalan nin bɛɛ la. Ayiwa, bɛɛ bɛ Dakan n y'a f'i ɲɛna cogo min. Alhamdulilayi, an bɛ Ala barika da bi. I ye maloko kuma fɔ. Ne donna malo sɛnɛ la san 1984. O waati y'a sɔrɔ CMT nana an ka mara kɔnɔ. Dolo min ɲinan y'o san 32 ɲinan y'o san 32 ye. Dolo min bɔra directeur adjoint la sisan, Dolo. Mais o don kama o tun bɛ recherche la Sikaso. O tun bɛ malosi jɔ sɛnɛ ko Dorado. Ale de nana Dorado ye ka siw expérimenter k'a di cikɛlaw ma ko cikɛlaw k'a da. Ne ye mɔgɔ ye, n'i ye fɛn kura fɛn o fɛn ye n bɛ don o kɔnɔ. N'i nana fɔ fɛn o fɛn ka ɲi ne b'a ɲini ka don o kɔnɔ. N donna malo sɛnɛyɔrɔ ten san 1984. A san an yɛrɛ kɔrɔkɛ ko k'an kana malo sɛnɛ nin dalen bɛ min kan, Warakɔrɔ dalen bɛ min kan, o y'an ka dutigi bi Koniba Bana. Koniba ko cɛ tɛ malo sɛnɛ ka d'a kan musow ka fɛn don an ka sigida la. Ko n'an ko k'an bɛ malo sɛnɛ u kana n'an janfa. Ne ko diɲɛ ye yɛlɛma de. N'an tɛ a kɛra juguman kama fo a waati sera. Hali n'u ye janfa ta, janfa Ala bɛ sɔn a ma, n'a ma sɔn a ma a tɛ kɛ. An ye malo hectare 1 sɛnɛ. A san malo nin feerelen an ye 40,000 sɔrɔ. Ka wariba yɛrɛ don an na du kɔnɔ. K'an sigi ka sɛnɛ kɛ so yan ka wariba don du kɔnɔ. O kɛra 84, 40,000. Don Koniba yɛrɛ ye wari in compter 200 bi koli 2 kun don. A ma se k'a compter fiyewu. N'a compter cogo cogo a bɛ 2 la. K'a ta o la sa fo bi ne bɛ malo sɛnɛ. Ɲinan n ye tari 700 sɛnɛ malo la. Tari 700 n'an sigin bɛ kɛnɛ min kan yan tari 500 bɛ yan. Kɔrɔ ko diɲɛ ko n'i ye san 30 ni kɔ sɔrɔ fɛn min na a gɛlɛya n'a nɔgɔya i b'o dɔn.
malo sɛnɛ nafa ka bon an ka Mali kɔnɔ kosɛbɛ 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 n b'a fɔ cikɛlaw kulo bɛ na mais mɔgɔ tɛ se ka foyi dɔn f'i k'a kɛbagaw lamɛn sɛnɛkɛla ɲuman tɛ yɔrɔ si ni encadrement ɲuman tɛ sɛnɛkɛla ɲuman tɛ yɔrɔ si ni si ɲinilaw tɛ sɛnɛkɛla ɲuman tɛ yɔrɔ si ni i bɛ mɔgɔw lamɛn parce que adamaden n'i ma mɔgɔw lamɛn kelen t'a bɛɛ dɔn wa encadrement ɲuman tɛ yen fana ni sɛnɛkɛla ɲuman tɛ yen si ɲinina ɲuman fana tɛ yen fana ni sɛnɛkɛla ɲuman tɛ yen donc an mɔgɔ saba an bɛ ɲɔgɔn dafa jamana ka ɲamariya kɔnɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na baara o baara nin de b'a la n'i y'a kɛcogo fɔ ɲɛna n b'a fɔ malo filɛ o don kama CMDT lakɔlidenw y'a yira n na k'a fɔ n tun bɛ girin ka malo sɛnɛ malo ye tari 1 i bɛ nɔgɔ gɔrɔ 5 de t'a kama complexe céréale bɔrɔ 2 ani urée bɔrɔ 3 n'i ye malo dan hectare 1 hectare 1 o hectare 1 i bɛ nɔgɔfin bɔrɔ 2 ani urée bɔrɔ 3 de ta parce que suma ma falen a bɛ falen ni balo kisɛ min b'a kɔrɔ a bɛ balo la mais o fanga da ye tile 15 donc f'i kana ni nɔgɔ ye n'o tɛ a bɛ tiɲɛ parce que ni suma bilenna ka ban a kan ka fanga min sɔrɔ a t'o ta donc i bɛ nɔgɔfin bɔrɔ 2 ani urée bɔrɔ 1 tila ɲagami a sanni kɔfɛ ou ni bin t'a kɔrɔ k'o k'a kɔrɔ o tuma n'a ye tile 40 ni kalo 3 fɛn don n'a ye tile 40 tile 45 sɔrɔ i bɛ na ni urée cɔ bɔrɔ 1 tila ye k'o k'a kɔrɔ k'a kɔrɔla labɛn kura a ka ca Ala fɛ n'i y'o kɛ i bɛ min kɔ ni sami Ala ye san ɲuman d'i ma i kan ka malo min sɔrɔ i b'o dɔn malo rendement bɛrɛ t'a la ka taa tɔni 2 o tɔni 10 kɔ si mun b'an bolo bi malo wɛrɛ bɛ ne bolo i bɛ se ka tɔni 10 sɔrɔ dɔw ye tɔni 6 dɔw tɔni 8 hectare 1 la hectare 1 n'i y'a labaara tɔni 10 naani yɛrɛ i bɛ se ka sɔrɔ mais baara y'a kɛcogo de bolo baara bɛɛ b'a kɛcogo bolo donc ne hakili la ne donn'o malo sɛnɛ tɛ man denmisɛn an bɛ malo sɛnɛ daminɛ tuma min na malo baara caman tun b'a kɔnɔ min ka gɛlɛn k'a dan o tun ye fɛn de min ka gɛlɛn semɔri nalen an tun b'a da semɔri la yarɔ i ni nin wɛrɛ yɔrɔ jɛ 20 cm hectare 1 dan misiw la a ka gɛlɛn donc o tun ye gɛlɛya ye an ye ɲɛ ɲini kɛ an nana sɔrɔ mansin bɛ yen mun bɛ se ka danni kɛ an y'o ɲɛ sɔrɔ bi mansin ye nin bɛɛ dan i yɛrɛ m'a wele o na ka taa o kɔfɛ malo kayi o tun ye gɛlɛya ye parce que an b'a ka bolo la n'an y'a kan an bɛ taa to an ka malo fɔlɔ yɛrɛ an bɛ bariko da an b'a gosi bere la fɔlɔ solution nɔgɔman kɛra ka bariko biri an b'a gosi o kan yarɔ malo ye tari 1 tari 2 k'a gosi bariko la ka ban terikɛ i bɛ ba tuma min na i tugu da ninnu bɛ kɛ fa bɛɛ bɛ kɛ komi fɔ o karilen don an cura o la fana an ye ɲinini kɛ an bɛ mission min kan an nana ye k'a fɔ mansin fana bɛ yen mun bɛ malo kan bi donc malo fana mansin bɛ yen bi min b'a k'a gosi k'a kisɛ don ne yɛrɛ fɛ ne tun ka hamina ko ye ka se ka malo dan k'a sɛnɛ k'a kisɛ bɔ na so ala barika la usine 2 bɛ foro kɔnɔ yan bi minnu b'a tigɛ min b'a mansin 2 bɛ yen min b'a kan k'a gosi ka na n'a farama ye ka na to fala la mansin wɛrɛ bɛ yen bi mansin 2 i b'a kɛ min kɔnɔ min b'a décortiquer k'a kisɛ bɔ a bɛ lɔngɛrɛ bɔ a bɛ unifoa kase bɔ a bɛ brésil bɔ donc ne ka malo fɛn bɛɛ bɛ baara foro la bi n'i y'a bɔ cogo ye foro la dɔrɔn a bɛ jira dunbaga ma a ka fɛn kɔnɔ o kun ye ne ka yɛrɛ ye k'a fɔ cogo jumɛn na ne bɛ se ka don production la ka se k'a bayɛlɛma ka se k'a di dunbagaw ma Mali la parce que n b'a dɔn malo bɛɛ bɛ kɛ foro kɔnɔ yan usine 2 filɛ nin t'a dɔn Bayisa y'a yira n'a ma ye usine 2 bɛ yen a bɛ lɔngɛrɛ bɔ a bɛ unifoa kase bɔ n b'a d'aw ma malo wusu ka di dɔw ye n gɛrɛla musow la joro musow nana ka na an ka musow former mun bɛ se ka malo bayɛlɛma k'a wusu k'a kɛ parce que malo wusu ka ɲi adamadenw ma ka tɛmɛ malo yɛni kan donc bi nin na malo wusu fana u bɛ wusu musow b'a wusu yan k'a kɛ k'a kisɛ jigin denmisɛnninw ma donc malo baara kɔni ne t'a ɲɛfɔ mɔgɔ ɲɛna ne t'a nafa fɔ mɔgɔ ɲɛna Kasimu Deno min filɛ ministériya la bi ne delila ka taa Kasimu ye k'a fɔ a kana n dɛmɛ malo sɛnɛ la parce que n b'a fɛ ka malo sɛnɛ yɔrɔ min na n bɛ se ka mun de kɛ lɛ daminɛ kuma na a bɛɛ tun ye gere ka malo ye mais ji fɛn o fɛn bɛ bɔ n'a tun bɛ jigin kɔba kɔnɔ ne ye biri ta k'a bɛɛ datugu bi i yɛrɛ ji ye bɛɛ ye sanji ji o ji bɛ foro kɔnɔ yan ji pɔnpelen tɛ sanji de don mais an sigi yɔrɔ min na samiyɛ b'a tuma ma ji bɛ na fɔ yan ça veut dire que tant que digi ma sago ji bɛ segin ka na foro bɛɛ yen nɔ ka bɛɛ kɛ ji ye donc ça veut dire que gere ka malo yɛrɛ ne t'a sɛnɛ bilen fɛn o fɛn yan kamiyaka jan bɛ yan kamiyaka surunin bɛ yan adini bɛ yan beze bɛ yan sinuwa malo bɛɛ bɛ maloforo in kɔnɔ bɛɛ bɛ maloforo in kɔnɔ parcelle bɛɛ n'a ta don u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ min tun bɛ yan saro o bɛ yɛlɛma yan saro min tun bɛ yan saro o bɛ na yan donc baara tɛ fɛn kelen baara ye hakili ka baara e yɛrɛ ye malo la bin t'a kɔrɔ a danna nɔgɔfin fɔlɔ ni ire fɔlɔ donna
sisan u bɛna deuxième sarclage kɛ ka sira tila ka yiri filanan don n'o kɛra dɔrɔn septembre bɛ sa don min na karamɔgɔ ni a se b'i ye ni sera ka segin ka na maloforo kelen lajɛ yan e b'a dɔn k'a fɔ an ye baro min kɛ ni na kɔɔri lajɛ ka kaba fariforo lajɛ ka kaba lajɛ i b'a dɔn an ye baro min kɛ ayiwa parce que foro mɔgɔ min bɛ ci ɲɛ dɔn foro bɛ min ye i bɛ se k'a dɔn sisan mais mɔgɔ min tɛ ci ɲɛ dɔn n'i nana malo wololen sɔrɔ i bɛ se ka faamuya min sɔrɔ ani bɛ min sɔn bi o tɛ kelen donc ne fɛ malo finani nafa ka bon et puis malo apprécier de don parce que bi i b'a dɔn kabako binbiriko musow mana fɛn min apprécier an cɛw bɛ taa ye malo baara ka nɔgɔ bi parce que malo bɛ ko kɛta la dɔrɔn n'a y'a sɔrɔ a dilanna a yɔrɔ la ka ɲɛ donc musow bɛɛ kɛra malo dunna n tɛ fɔlɔ an bɛ mɔgɔya tuma min na selidenni seliba jɔ minɛ an tun bɛ malo dun dɔrɔn burusi kɔnɔ yan c'était rare que i bɛ malo ye mais bi malo feere yɔrɔ bɛ dugu bɛɛ kɔnɔ malo bɛ san malo min bɛ dumuni min bɛ dun consommation min bɛ kɛ malo kan bi a tɛ kɛ fɛn caman kan donc ne kɔni fɛ malo sɛnɛ nafa ka bon et je souhaiterais que mɔgɔ o mɔgɔ ni lɛ o lɛ bɛ jamana kɔnɔ n b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka se ka plaininw labɛn parce que ni région o région ta Mali la sɛnɛkɛyɔrɔ b'a bɛɛ la et an bɛɛ kan ka maloya bi k'a fɔ jamana balo jɔ bɛ wɔ kɛnɛ ma bilen hali kana parce que dugukolo bɛ yan mɔgɔ bɛ yan adamaden bɛ yan donc n b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ surtout an ka jamana kuntigi a ye caman kɛ ka ban ale y'an dɛmɛ ka se ka mansinw d'an ma ka nɔgɔw subventionner o koba de an b'a ɲini a fɛ halisa a ka continuer parce que Mali n'an ye dugukolo bila valeur la accent bila sɛnɛ ni bagan mara ni yirituru kan a ka ca Ala fɛ an bɛ min kɔ an b'o sɔrɔ Ala ye dugukolo d'an ma mɔgɔ bɛ yan sanji bɛ yan tile bɛ yan a cɔ ye dɔrɔn an ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ ni min ye ni pɔ ni ba t'o bolo dugu jukɔrɔ ji ka bɔ ka se k'a labaara jamana dɔw ka sanji tɛ na ye kɔ t'olu fɛ yen mais olu bɛ dugu jukɔrɔ i b'i seli mètre 500 mètre 600 mètre 700 ka ji bɔ ka sɛnɛ kɛ donc Ala ye ba tɛmɛ ba min y'an ma ka kɔba min y'an ma ka ji tɛmɛ sira min y'an ma adamaden bɛɛ ayiwa ni décideurs y'a faamu dɔrɔn surtout u ye accent bila sɛnɛ kan ka ban bi an b'a fɔ ka bɔ 10% la ka na 15% la sɛnɛ budget la fɛnba don parce que wariba de don nka halisa an ka jɔ pour que denmisɛnninw sini laban ka kɛ Mali de c'est dugukoloba de parce que n'an ye dugukoloba bila valeur la an tɛ siri mɔgɔ si la et puis dugukolo tɛ mɔgɔ tromper i ye min don a la a b'o bɔ ka dimi donc ne kɔni hakili la bi ne ye sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmɔgɔ ye u y'u ka baganmaralaw sɛnɛkɛlaw nin ye mandat sabanan ye n b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn ka d'a kan ɲuman dɔnbaa ka fisa ɲuman kɛbaa ye si les Maliens ne sont pas reconnaissants ne ye nin bɛɛ kɛ ka ɲɛ tiɲɛ don mais u bɛ se k'i bila kɔfɛ mais Ala barika dɔn ne ka élection saba nin bɛɛ la ni candidat ma confronté min kɛra a bɛɛ kɛra 100%. Bon o b'a yira k'a fɔ reconnaissance bɛ jamana kɔnɔ et o b'a yira an kan ka ko diya ɲɔgɔn bolo bon donc n ka baara ye ka se expérience min bɛ na n ye min sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw fɛ ka se k'o di jamanadenw ma jamanadenw k'o lamɛn k'u profiter o fɛ ka se ka baara kɛ sɛnɛ tɛ jinɛ ko tɛ foyi tɛ baara kɔni mɔgɔ tɛ se k'a k'i kun fɛ ka fɛn sɔrɔ n'i b'a fɛ ka fɛn kɛ k'a ɲɛ i k'a kɛ kalanbaa minnu bɛ yen u b'a fɔ cogo min na n'i bɛ misi mara misi kan ka mara cogo min na n'u k'u fɔ cogo min na i b'a kɛ ten n'i kan ka sɛ mara sɛ maralaw ka lakɔlidenw bɛ yen u ka kuma min fɔ i k'a kɛ ten n'i kan ka kɔɔri sɛnɛ kɔɔri lakɔlidenw bɛ yen u kan ka kuma f'i ɲɛna cogo min na i k'a kɛ ten i b'a fɛ ka malo in sɛnɛ direction agriculture b'o bɛ yen office b'o bɛ yen n y'a f'i ɲɛna cogo min ne Kasimu de ta kana yan pour que a kana bilasira parce que ale o don kama ale ɲɛmɔgɔ office de yiri la a kana n yɛrɛ fana dɛmɛ a expérience min y'a la malo baara n ka se k'o dɔn a don ani fuseli yɛrɛ nana yan donc u ye kuma min fɔ n y'o ta voilà aujourd'hui ne bɛ nin kɛnɛ nin kɔnɔ yan et c'est ça que n ye layiru ta n taara Canada n ye jɔ sɔrɔ hectare 600 bolo n ye layiru ta n ko ne yɛrɛ bɛ hectare 3,000 kɛ yanni saya cɛ et donc n bɛ taari 1,500 la ɲina et je souhaiterais que taari 3,000 don nataw la Ala k'a nɔgɔya n fana ka se k'o kɛ ɲini kɛbagaw n'o ye chercheurs ye u y'a kɔrɔfɔ dɔ bɔ ka bi u y'a yira k'a fɔ Mali dugukolo hakɛ min bɛ Mali kɔnɔna na ni a bɛɛ lajɛlen la baara la Mali ka kan ka farafinna woroduguyanfan ka i jɔ n'olu ye baloko ta fanfɛ yalwa aw minnu ye malo sɛnɛla ye hakilina in aw fana hakilina don wa a bɛ se ka kɛ wa an k'an fan fara ɲɔgɔn kan bɛɛ k'i jɔyɔrɔ bin fa e bɛ yan bi contexte min na o ye k'a fɔ n ye min mɛn ka na seereya si tiɲɛ don ni tiɲɛ tɛ k'a lasɛmɛntiya cɛw ye e mana ba min fɔ bi o tɛ ne kan dɛ o ye yɛrɛ k'a ye parce que ni kilogere bɛ yen cɔ ye a m'a mɛn de a y'a ye ne taara fɔ ka ɲɛ o ye e yɛrɛ ni Ala cɛ ye min ye n'i taara fɔ k'a tiɲɛ
o ye min ye o ni ala cɛ o tɛ ne ka ko ye donc Mali k'a fɔ Mali kan ka se k'o kɛ office yɛrɛ dɔrɔn office Niger dɔrɔn bɛ se ka farafinna balo 1,400,000 hectares depuis Mali b'a yɛrɛ ta an ma tɛmɛ 200,000 hectares kan il y a 1,200,000 hectares min dalen bɛ qui peut être aménageable 1,400,000 hectares aménageable san kalo 12 a bɛ se ka baara o bɛ Mali baara fo ka farafinna balo parce que tubabu n'u kan ka nimisa kuraw nimisalen bɛ fɛn min na o baraji in baraji in ne hakili la a bɛ se ka fɛn bɛɛ se maliyɛnw ma fo ka taa se sous-région mais problème mun ni sisan kunu sɛnɛ ani bi sɛnɛ écart b'u cɛ e yɛrɛ y'a ye kunu bɛ baarakɛlaw k'a sara cogo mansinw bɛ baara kɛ gasoil ta o kɔrɔ ye mun de fɔ bankiw ka da sɛnɛkɛlaw la k'u accompagner juruko la sɛnɛkɛlaw fana kan k'a dɔn ko mɔgɔ man ka i yɛrɛ dogo i juru ta b'a ɲɛ n'i ye juru ta o tɛ cɛya ye mais juru sara ye cɛya de sɛnɛkɛla bɛɛ kelen kelen kan k'a fɔ juru ta tɛ cɛya ye mais juru sara ye cɛya de bon office la bi office na ɲɔgɔnna bɛ Mali région bɛɛ mun bɛ se ka aménager parce que ne bɛ kɔba filɛ nin ba filɛ nin ni ye directeur ni do kala sa i bɛ se ka aménager san kalo 12 i b'a san mais il faut l'accompagnement des banques il faut l'action de l'État donc bɛɛ kan k'i jɔyɔrɔ fa k'a fɔ dugukolo min y'an bolo bilen k'a bila ten k'a fɔ dugukolo sɛnɛta b'an bolo a bɛ se ka aménager a bɛ sunɔgɔ la depuis Mali b'a yɛrɛ kɔnɔ yan maliyɛn bɛɛ kan k'o dɔn maloyɔrɔ ko ne bɛ nin yɔrɔ min na an denmisɛnninma tun bɛ bɔ ɲamala kɔba ni ba jita filɛ ka na kɔmɔ la an kɔrɔkɛ sigilen filɛ nin ye n bɛ nin kɛ de depuis ala ye diɲɛ da ne ma mɔgɔ ye sɛnɛ la n'an ta ne ta nin tɛ ne si ye san joli bi diɲɛ daminɛ ye san joli ye ni nin bɛ yan foyi tɛ karo donc c'est un perte pour pays planning bɛ jamana nin yɔrɔ o yɔrɔ n'a tɛ la baara la perdu don jamana ma dugukolo ɲuman bɛ jamana nin yɔrɔ o yɔrɔ n'a tɛ la baara la perdu don jamana ma pourquoi a tɛ la baara n'i ko bɛ hectare kelen labɛn office la a dɔgɔyalen 4 a cayalen 4,4 mais les banques peuvent accompagner les paysans bɛɛ ma y'o tiɲɛ mais bɛɛ fana ma kolo minnu b'a fɛ ka baara kɛ olu ka accompagner min se tari 10 kɔrɔ o ka dɛmɛ o ko aménager ka d'u ma min se tari 20 kɔrɔ o ka dɛmɛ ka aménager ka d'u ma i ka san fɔlɔ bila san filanan a ka juru sara daminɛ les enfants allez jamana o jamana ni baara ko nɔgɔyara privé de y'a nɔgɔya jamana si gouvernement tɛ se ka baara ko nɔgɔya jamana kɔnɔ non jamana ɲɛmɔgɔw ka baara ye ka baara coordonner jamana denw bolo aw bɛ mun na ni gɛlɛya min b'a la ni fɛn min tɛ ka ni taxe ka ca ka kuma jamana ɲɛmɔgɔw fɛ a ye jogo la mais jamana o jamana développera privé o y'a ɲɛ donc anw fɛ yan bi n'i ye sɛnɛ domaine ta ka bagan mara domaine ta ka yirituru domaine ta ka mɔni domaine ta ni domaine 4 min ye ni APK min sigilen b'o kunna bi n'i ye nin kelen o kelen développer ka se ka production k'a kɔnɔ k'a bayɛlɛma a kɔnɔ k'a sanni feere labɛn mɔgɔ miliyɔn joli bɛ baara kɛ ka ca denmisɛnnin mɔgɔ joli bɛ ne bolo baara la ni jalakɔrɔba ta a bɛ mɔgɔ 200 bɔ n'i ye ɲamana yɛrɛ ta a bɛ mɔgɔ 300 bɔ mɔgɔ 500 n'o bɛ baara la ne fana bolo ni ne ɲɔgɔnna 10 bɛ yen ne ɲɔgɔnna 1000 bɛ yen jo bɛ ko baarako la jo tɛ ko baarako la belebele bɛ baara la et puis a b'a to n'i bɛ baara la i bɛ ɲinɛ mɔgɔ wɛrɛ kɔ parce que n'i y'a mɔgɔw ka jugu mɔgɔw bɛ sigilen don ka ɲɔgɔn kɔnɔ de n'o tɛ ni intéressé bɛ fɛn jɔ i bɛ ɲinɛ mɔgɔw kɔ mais ne tɛ foyi la au contraire i bɛ bali mɔgɔw contre la et c'est ce qu'on doit éviter donc ne b'a fɛ jamana ka bankiw sensibiliser bankiw k'a dɔn mɔgɔ minnu bɛ kungo kɔnɔ tiɲɛ don bɛɛ ma taa kalan na bɛɛ yɛrɛ ma y'a la mais les gens sont conscients de mɔgɔ dɔw b'a la lan o la diriw don n'i y'u accompagner ka juru ɲuman dɔrɔn u bɛ se ka baara kɛ k'u ta sɔrɔ et c'est comme ça que jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya nin kɔnɔ mais n'an ma jamana bilasira n'an ma jamanadenw bilasira a bɛ kɛ mun ye kunu saro promotion min bɔra min bɛna bɔ ɲinɛ o ka ca o ye san wɛrɛ min bɛna bɔ o ka ca o ye bon o bɛɛ place bɛ min bon o place bɛ yɔrɔ min na bi o sɛnɛ bagan mara yirituru a n'a bayɛlɛma ɲini a sanni feere labɛnni donc ne hakili la ni jamana sera k'o kɛ bankiw ka sɛnɛkɛlaw accompagner bankiw ka bagan maralaw accompagner misi kelen bi n'a ye misi insémination kɛ ka tila ka misi kelenw kɛ litiri 40 litiri 30 n'i ye misiri 10 mara k'a sɔrɔ a bɛ se ka litiri 40 ji ma ani fonctionnaire min bɛ sara 40,000 kalo kɔnɔ i ka fisa donc k'a fɔ jinɛ ko don jinɛ ko tɛ kɔmɔ ko tɛ mais il faut que l'État met l'accent et sensibiliser les partenaires pour que kunu banque mondiale banque m'a fait que manga subvention mais dans le monde entier aujourd'hui on sait que sans la subvention de l'agriculture ça ne marche pas et on ne peut pas calculer un coût de production ni coût de production calculé il peut souvent faire tu sais qu'à faire où faut des qualités fait donc l'État il a beaucoup fait
mais an b'a ɲini halisa État fɛ en tout cas ne yɛrɛ kɔni bɛ min fɛ bi banque ka da cikɛlaw la u ka juru don ni dugukolo ko ye gɛlɛya ye jamana k'a fɔ sigidaw la commandants bɛ sigidaw la maires bɛ sigidaw la par exemple ne bɛ yɔrɔ min na yan ni titre sɔrɔ ka gɛlɛn a ka kɛ ba ye k'a fɔ san hakɛ nin kɔnɔ n bɛ baara la kɔnɔ c'est une location n'i ye baara kɛ parce que dugukolo an ka jamana sariya b'a fɔ Mali ta ye dugukolo bɛɛ mais dugu sigi yɔrɔ min na bɛɛ k'i ta ye ta ye mais n ta ye dala kuma don papier foyi t'a la mais n'an bɛnna kan k'a fɔ maires ka foro papier dilan la k'a kɛ ba ye bayi san 99 mɔgɔ t'a jɔ tɛ taa ni dugukolo ni i ta kɛ i bɛ taa don min na i bɛ taa k'a to yen ne nana nin sɔrɔ yan ni n sara don min na n bɛ taa k'a to yen mais pour que banque ka danna ka juru donna il faut que papier ka k'i bolo banque k'a dɔn k'a fɔ i b'a kɔnɔ san hakɛ jɔ kɔnɔ et les banques ont le droit donc ne hakili la n'an ye o volet ninnu lajɛ denmisɛnninw bɛ bi sɛnɛ mago bɛ kalanbaaw la bi parce que mɔgɔ mɔgɔ tɛ se k'i ka coût de production calculer ka jate bɔ n ye musaka min kɛ ani kan ka sɔrɔ min kɛ n'i tɛ se k'o kɛ bi sɛnɛ ka gɛlɛn yɛrɛ bolo sɛnɛ dun tɛ kun bagan mara bɛɛ tɛ yirituru bɛɛ tɛ mun bɛɛ donc ne kɔni ka appel ye denmisɛnninw ka na ni min ma da la a tɛ se ka kɛ ne yɛrɛ prévu jɔ kan ne kɔrɔkɛ filɛ ni ye sanji kɛ Côte d'Ivoire pour que ka wari ɲini pour que ɲɔ kana feere ka don lampo la anw tɛ fɛntigi den an y'a sɔrɔ foyi t'an faw bolo mais alhamdulilayi bi an y'ala barika da an ye juru ta ne misi juru fɔlɔ ta 186 n b'a ta don min na misi tun tɛ so kɔnɔ ne sari sa Sikaso ɲɛna ka a kolongolo bɔ gitɔrɔnda na fo kana se dugu kɔnɔ ka misi juru ta 26,000 ka tura 3 sa yɔrɔ san 17 bɛ buguda la parce que n'i ye juru ta ka tila k'a da sunɔgɔ la juru bɛ sara cogo di e faden ma se ka juru don i la société min ye juru don i la e man ka co ka maloya bilen n'i juru donna kɔni ni juru tala ye kɛlɛ la dɔrɔn jɔn min ka hɔrɔnya dafa sinon mɔgɔ mɔgɔ ye juru don i la a ye dɛmɛ balima juru don banque juru don mɔgɔ mɔgɔ ye juru don i la a ye dɛmɛ mais juru sara i kɔni i kan ka baara kɛ juru tɛ se ka sara ne ma baara kɛ n'i tun bɛ heure 4 kɛ baara la n'i ye juru ta i kan ka kɛ heure 6 n'i tun bɛ heure 6 kɛ baara la n'i ye juru ta i kan ka kɛ heure 8 parce que juru b'i la n'i ma jɔ fara baara kan i tɛna se ka juru ta et donc o y'an ka baara ye ka sɛnɛkɛlaw lajɛ ka bɔgɔmaralaw la bi k'a fɔ fɛn tɛ sɔrɔ Mali la kalo don États-Unis sɛnɛkɛlaw ye milliardaire Siniwaw ka sɛnɛkɛlaw ye milliardaire pourquoi le Mali sɛnɛkɛlaw tɛ se ka kɛ milliardaire pourquoi olu ye mɔgɔ y'an ye mɔgɔ ye Canada nous c'était dans un sang qui a 6 000 hectares n'a ka chiffre d'affaires fɔ il a des milliards et mais pourquoi o tɛ se ka kɛ Mali la ne taara Tunisie muso dɔ ka foro la il avait 237 hectares aménagés Dijon wa 30 kalo san kɔnɔ mais n'a ka kɔfɛ il est milliardaire et Dijon an fɛ yan wa 13 pourquoi on ne peut pas être milliardaire donc ça veut dire que waati dɔ an bɛ kuma bila la baara yɔrɔ il faut qu'on évite ça baara kan ka kɛ waati min na an ka baara kɛ waati kuma kan ka kɛ waati min na an ka kuma kɛ waati sunɔgɔ kan ka kɛ waati min na an ka sunɔgɔ kɛ waati mais baara waati n'i y'o kɛ baara la sunɔgɔ la n'i ye sunɔgɔ waati bila baara yɔrɔ ça veut dire que fɛn jɔ bɛ ta ka i da n'o tɛ ala ye fɛn caman d'an ma dɛ Mali ni Laginɛ n'i ye farafinna bɛɛ ta dugukolo ko rɔ baarakɛ yɔrɔ ɲuman min bɛ Mali ni Laginɛ a tɛ yɔrɔ si ala ye dɔw gɛrɛsɛgɛ don kɔgɔji rɔ anw gɛrɛsɛgɛ ma don kɔgɔji rɔ nka ala ye dugukolo min d'an ma an b'o di tɔw ma dɛ Côte d'Ivoire ni Benin ninnu sanji bɛ na ye siɲɛ 2 ala ye yiriko d'u ma u ye yiri turu mais Côte d'Ivoire bɛ gɛlɛya min na bi nɔgɔya min na bi yiri turu don donc n b'a ɲini maliyɛnw fɛ a ka dɔgɔ a ka ca o maliyɛn kelen kelen cɛman farala muso kan bɛɛ k'i jija ka yiri kelen turu yiri tigɛ tɛ baasi ye dɛ mais yiri turu bɛɛ y'a de baasi ye parce que an tɛna se ka to k'an bɛ sɛnɛ kɛ n'an ma yiri tigɛ an tɛna se k'a fɔ an bɛ dumuni kɛ n'an ma yiri tigɛ ka tobili kɛ mais an ka yiri turu ni turuta cayala tigɛta ye désert tɛ sanfɛ yan dɛ mais n'an ye tigɛta caya turuta ye désert bɛ na an ka jamana kɔnɔ sɛnɛkɛla kan ka foro défricher ka ci kɛ i kan ka forêt dilan kɛrɛfɛ n'a taara Jarakɔrɔba Bayisa b'a yira ne ka foro fɛn o fɛn forêt b'a bɛɛ kɛrɛfɛ a ju ye mun ye i mago bɛ fɛn mun na i k'o sɔrɔ forêt kɔnɔ mansin kan ka baara kɛ yɔrɔ min na i k'o labɛn yiri ka bɔ o kɔnɔ mais i k'a turu yɔrɔ wɛrɛ la yɔrɔ min i b'a mago sɔrɔ parce que a fɔra ni yiri tɛ yen sanji tɛ na ni sanji tɛ na sɛnɛkɛla n'i ye bagan mara i ka bagan man kan n'u malo kala ni fɛn o fɛn filɛ ne bɛ nin bɛɛ cɛ misi mun ye ɲamala dɔw b'a dun ne bɛ 10 tonnes bila a na malokala cɛya fɔ Bamakɔ donc ça veut dire quoi sɛnɛkɛla n'i bɛ sɛnɛ la a b'i ka bagan mara nɔgɔya i sera a yɛrɛ na misiw ye misiw bɛ min sɛnɛ ma u nɔgɔ u go n'u sɛgɛnɛ tubabu ka sɛ tɛ bo kɛ mɔgɔ ka so pour que an ka misi bɛ taa bo kɛ mɔgɔ ka so ni misi mara n'i ka misi bɛ bɔ ka taa bo kɛ mɔgɔ ça veut dire que halisa i ma misi nafa dɔn ni misi ye sɛgɛnɛ k'i ka yɔrɔ min na o bɛ kɛ nɔgɔ ye n'a ye bo kɛ yɔrɔ min na o bɛ kɛ nɔgɔ ye pour que e b'a co a ka taa kɛnɛ ma zon ka taa ta kelen perdu a bɛ taa nɔgɔ min bila kɛnɛ ma perdu de ye ma donc sɛnɛkɛla kan ka se ka nin bɛɛ éviter o de la sɛnɛ tɛ kunfɛ baara et puis n'i donna yɔrɔ de ko mɔgɔw b'a kɛ
e tɛna fɛn sɔrɔ a kɔnɔ mɛ n'i donna baara o baara la k'a ɲɛɲini k'i sɛbɛ don a la i bɛ n'a fɔ i tɛ gɛlɛya sɔrɔ gɛlɛya fura ye sigi ka fɔ de e kelen tɛ se k'a bɛɛ kɛ aw bɛ yan bi mɔgɔ ba joli b'a profiter nin kumakan na aw sababu la mɛ n'aw mana dɛ a tɛ se ka kɛ donc bɛɛ kan k'i ta kɛ aw ka baara ye ka na ka communication ɲini yɔrɔ ɲuman k'a lase jamanadenw jamanaden minnu dan bɛ ko la olu bɛ se ka nin ɲɔgɔnna caman ta k'a ta k'u profiter k'u balo dɔrɔn a yirala k'a fɔ ko Mali ye sɛnɛkɛ jamana ye a dugukolo b'an fɛ a sanji b'an bolo nka maliyɛn bi ma malo sɔrɔli ma nɔgɔ bɛɛ ma n'o ye balo fanfɛla ye hali président Bakari Togola aw minnu ye malo forobatigiw ye aw kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ yaasa malo min bɛ sɛnɛ Mali kɔnɔ san kɔnɔ a ka maliyɛnw bɔ a ka nɔgɔya maliyɛnw ma ka sɔrɔ ka taa n'a ye kɔfɛ yalwa e ka malo min n'i b'a sɛnɛ Mali kɔnɔ a bɛ dun Mali kɔnɔ wa yalwa dɔ bɛ taa kɔfɛ wa ɲininkali filɛ nin baloko ka gɛlɛn anw fɛ yan balo sɔngɔ ka ca an fɛ ni Mali fonctionnaire sara lajɛ ka fɔ ko balo ka yɛlɛ ka se hakɛ jɔrɔ ko mɔgɔw k'u balo bɛ jamana gɛlɛya fɔ ayiwa mɛ sogo ka fasamuru da ka go hakili la ne yɛrɛ kan ka kuma o kuma kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka sɛnɛko ni ka u la dusu la su ka mɛn a kan ne y'o baara kɛ parce que ɲɛmɔgɔya tɛ ko wɛrɛ e min ye min kan ɲɛ kɔmɔgɔ ye don min na hali dutigi n'i y'a mɛn kɛrɛsaw la dutigi ka ɲi kɔmɔgɔw b'a la mun b'a bilasira ka ɲi n'i y'a mɛn mɔgɔw ka dugumɔgɔw ka dugutigi ka ɲi dugu conseil ɲumanw b'a bolo mun b'a bilasira ka ɲi n'i y'a mɛn maire ka ɲi conseil b'a bolo mun b'a bilasira donc jamanakuntigi fana a n'a ka gouvernement n'a ka premier ministre n'i y'a y'u ka ɲi mɔgɔw bɛ yen mun b'u bilasira ka ɲa mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ bilasira ka nata i yɛrɛ la i bɛ mɔgɔ bilasira i bɛ ɲinɛ i yɛrɛ kɔ k'a bilasira jama ka intérêt kɔ n'a fɔra k'e ɲɛmɔgɔ ye k'a ta dugu kɔnɔ fo ka se sanfɛla la f'i k'i yɛrɛ ka bɔrɔ jigin ka jama ka bɔrɔ bila f'i ka jama nin bila ɲɛfɛ k'i yɛrɛ bila kɔfɛ o b'a to ko caman ala b'a nɔgɔya i bolo donc ka fa sabati n y'a fɔ cogo min na a fɔlɔ ye ka jitɛmɛsiraw labɛn c'est à dire an bɛ nin planning mun kɔnɔ ka se k'u labɛn ka se ka dugukolo fɛn o fɛn sɛnɛyɔrɔ n'a kan ka sɛnɛ ni sira min ye k'u labɛn ka accent bila sɛnɛ kan parce que n'i ka agriculture tu dis avec grand pas agriculture avec grand pas o kɔrɔ ye k'a fɔ sɛnɛ b'a la bɔganmara b'a la yirituru b'a la mɔni b'a la ni jamana ɲɛmɔgɔw y'o kɛ ka si ɲuman ɲini sɛnɛ si jɔyɔrɔ ka bon ci la ka tɛmɛ fɛn n'hali nɔgɔ kan parce que n'i ye si ɲuman sɔrɔ i ka taux de germe i ka suma falen cogo bɛ ɲa ni suma falen cogo ɲana e bɛ sun hakɛ min kɔ n'i y'o sɔrɔ a ka ca ala fɛ i kan ka den hakɛ min sɔrɔ i b'o sɔrɔ donc n'o kɛra sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ka kalan sɛnɛ kɛcogo la parce que diɲɛ yɛlɛmana ne fa peut-être ne kɔrɔkɛ ninnu n ma misidaba ko minɛ a bolo la ka ye mais ne ye misidaba minɛ n bolo la ne ye tracteur bɛ mais olu ye daba min kɛ ka ci bɛɛ kɛ ni dababa min ye ne fana ma se k'o kɛ parce que o tun tɛ ne tile rɔ fana donc ni yɛlɛma bɛ nana wajibi don fo kalan ka kɛ fo mɔgɔw ka kalan sɛnɛ kɛcogo la c'est pourquoi sɛnɛkɛ ekɔlisow kan ka jɔ bi hali ni mɔgɔ min ma kalan paratigi la a ka yira i la i kan ka laburu kɛ cogo di i kan ka danni kɛ cogo di i kan ka nɔgɔ don cogo di a kan ka don waati jumɛn na binfagalan kan ka don waati jumɛn parce que e bɛ juru de ta ni si bila dugu rɔ ka ban e ye juru de ta si ye kan ka kɛ juru ye nɔgɔ ye juru ye binfagalan ye juru de donc n'a ma ɲa ça veut dire que e endetté ra ka ban dugukolo mago bɛ doji min na n'i m'o d'a ma ça veut dire que e bɛ rendement ko a tɛ se k'o d'i ma n'a m'o d'e ma juru karila e la k'a sɔrɔ juru kun man kan ka kari la n'a fɔra malo hectare kelen ye bɔrɔ 5 ye e ko a juru ka ca e ye bɔrɔ 2 don a kɔrɔ mais depuis o don e ye juru kari yɛrɛ la parce que bɔrɔ 2 tɛ se ka a rendement yɛlɛ ka se a kɛ juru sara la donc o formation min kan ka kɛ fo ka kɛ cikɛlaw ɲɛ bi o de la ne kuma o kuma n ko sɛnɛ tɛ kunfɛ baara ye wa sɛnɛ tɛ baara ye ko fɛn tɛ sɔrɔ a la kalo don i ye sɛnɛ kɛ ka ɲɛ i bɛ fɛn sɔrɔ a la baganmara bɛ ten yirituru bɛ ten mɔni bɛ ten mais kɛcogo de b'a la donc n'an y'o faamu ɲɔgɔn fɛ mɔgɔw ka former mɔgɔw ka baara faamu gɛlɛya banna ni gɛlɛya banna sɔrɔ bɛ na mais ni mɔgɔninfinw tɛ ɲɔgɔn kan maintenant balo tɛ an bɛ CEDEAO kɔnɔ an bɛ UEMOA kɔnɔ diɲɛ bɛ yɔrɔ min na bi mɔgɔ t'a fɔ na balo tɛ taa mɔgɔ bara mɔgɔ t'anw ta tɛ di bara mais Mali kan k'a fɔ k'a mago bɛ fɛn min na bi o kɔgɔ de an bɛ se ka kɔgɔ san ka don Mali kɔnɔ parce que an gɛrɛsɛgɛ ma don kɔgɔji la
fe cho de kanga bwa mara kata mo bra amanga balu sa fansi fe ka dumbali ngono ya anga alabo ka fe jama yoruma anga dunga fa ko fe mais ambe se ka ko sa pasi ko tambule mais ne fo hakli ndaya na ba ko ni yemunde ba ko ma waso ko to tew ne be tar bakele ni kene keme dur ko ma fala bi ne fa ma tar kele seno mamuna ne tar bakele ni keme dur seno hakli drondo iba soro ne kelime min sen na bi du bek de se go seno mais parce que ni nde dana makafo isona ma ko manjingere me se ka tari tanchi le kono edu mado mishi te se ka teme tar kelinga esona ka bo mishi la kana manjina tar tandi be se go chit le okle jobe fara soro ka wa jote faraka jobe fara ka soro ka donc ka fa te se ka ke ambora kadri kono abe se ka ke mendi sona yala mama ko do me yate bashi o me madda kula o de ka galabe sinon ni sona ka fo nete ko do be ko ni ye tien ibe se ka songa yala mama ambe dado domina kaba anfe mo min kumbe seki wulun fla gwa ka kaba fururo o ga do wala nyina ne kre tarik me wulun fla sila kaba etar kele ire kaba ya yi anyi mi kaba furumi etar kele ngo kele bi be se ka fo me ton segin zoro bi dino kasra ma wulun fla e ton segi woro bi segi oni kuno seki wulun fla e ko roje donc atise ka ke o boraro abese ka ke maintenant ebe na se ka ke akechugoro chugoji fika daudela donc ne haklero dunga face ba timbali kono obese ka ke bon maloko la yemi info ne be malo fere mali kono ya ma fere kanem parce que ba do swati do Senegal ka be malo nyina mfe mali fere igresike kudi son te fe lawo mo ma fe ka fe sa o de ba son si ne ko ibe ka kamera fere ne ba fe nakadne ne son vala o de ya son no te ba fa ka fere bi note donc baloko kono frontière kutala en fait ni mo nana nyini fe andu ni malien ni mo rena ni ba fri malien ma mais ni malien ni mo mana fo mo re ba fe malien dun ta ko ne fana ba fri donc ne fe gelate balu fri la ne fe ne ka kababe go kenema na malu be go kenema la ni mo nana yo fe nambe na piro do re be contrat sin ka soro malu re ma se bon foron yaro ni mo contrat sin afo ni production ke mene hakesa yaro waji ko ni ba dam bon obese ka ke jama vraiment obese ka ke malien de donc ne fait olu tene fait problème ni mo mako bala ni bena ma don de ba di et c'est ça o de ne ka ritu mo donc ne ko ne fait ne hakilina mini alisa jama naka Sénégal o de me Sénégal o ku yere de mo bakelembe bi o segira an kuma kala ka do senero ne ba nyina la fe jo bakelembe ko fe no lu jole me atantira be ka o ka se no be ka sigansiga o kana senero mo be koroko be man yiwa na furu no te koromo donc senete à fond il risque kumbala kunu parce que fin chaman kuma nyedo mais bi il risque bulala ndi yake kanya ka ke watinya surtout maîtrise dobe yoro ka fo jie reta ibe se ga lado ibe se ga wo e Sénégal yoro bien ne sigile me abi nakaji masala mane na masanyi na ble mbesoro fiti sora abi jadro misu bad mais ambe ala deli ala ekason sanyi bisa mi mamba kono na shibla duguro e ka jijama e ka kla chugonya mais ni jinya na e sigile me abi fin septembre e kana sigile e kana yon yoro maloroji e ba fo anya interview ga yiri fo ni yiri jajimina te ba war ke malom lila ka dugulo mineta alum grata ni ala jinya madam e ko wala tew mago be femina dirama bima trofo ma tro are kanga balu femina dirama am balu dugulo fana bala no o de la fora ko mudugulo muso ni economy ndala abode wulu kadim donc ne ba fe alisa jamana ki jo ajoro Sénégal ku jo angana balu ka nyina nyonyi nga anyaro ka go ka visiter terrain ke na fora ko mi ye barani manga yero no ka bo ka tawfle ni afle ni tara nyinga ya ke chugo na nyefinya igna ka chala fe iwe lesion jo soro ana choroba mba fa yana ko duguta te goya ko po daka ni tara dugu mino ni bugorai ibugo ko mino ni tara dugu ro ki to nyono ko rek donc duguta ni yala be hakli di mom ala ka nya kadam amina rabi wala ni tuye bagari togola aka maloforo au garsike karami ka soro malokan malo sene na fami mbala jawro mi mbala dunka fa buna kunga bagari togola ana dasiroma ni ala sonama kaba kubi kor kubi ni ala sonama andana sabela jelema wati kunguruni